Gardiga chifle awo atuma sera Star FM sorobunda ka spécial promo Noël anaka spécial promo fin d'année au lieu de tuma sera Bamako anisikasu au kana konomiketu no bi fe ka usendo angani jeina akano au bi jazz 460 jazz 2 jazz kori au ka telefonuna ni drame kemeni mugandoroni au gardiga bisiga faraki wa au ka sorota dormani o sifa wari wa mugandi emadon ukadi au kana konomike wala saka wa mugan chaman soro aye jeke kachaya au bisika tiketa futike mwa akano jazz 460 jazz 2 jazz au de kori au ka telefonuna Star FM soromboda ka spécial promo Noël ali tiraji beke décembre kalu de mwa ani nani Noël yere d'accord lanina wa spécial fin d'année au beke décembre kalu le bisaba ani kili aye je chaman ke au kana fulu chaman soro kasika au ka fête de fin d'année ou diabo hafina jigna au bidili ka tiraji minunke kile kono Star FM sorobundala ulube to sena ni o kodiye jazz 460 jazz 1 jazz ou son hydrome bioroi Star FM sorobunda mina litera tare zuhuruhum dayman munjadadun ambade te duma kanubao ample domine ko bibina bela jile sigle kundo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala obana ta butiki la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandiye ase o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jilebe ka nyu anzora kono na anga na nyu nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe frogo chenyi ngono ninga seba sambala la ko rasul a frogo sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe fe na o jabe o frogo ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foga tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grossisi femo fembe sugubala ni sera o mananga quartier o kono ani sugu werawla ibete ver rasul soroe ni magoba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali mayba ne gadiro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ka femo fo te ver rasulla nini bebala ai nete nyin galige tuguni nebe wuli ka tasa te ver rasul ka sanu wa akade 100% naturel okmana ambeka mi Kabeni baraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ courant na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hokumu kɔnɔna la ka
se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. Dugutigi ni wari dafara e passe da kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu don warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Agence Dunia Travel Service ako abi bonyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma u bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye tenka an ye dɛmɛ caman kɛ nka an b'an profiter yan k'a fɔ e Kasimi yɛrɛ ɲɛna k'a fɔ baɲumankɛ tɔn mɔgɔw ye an ka da yɛlɛnen don hali bi an ma ambulance sɔngɔ an ma a kurun k'a fara ɲɔgɔn kan ni mɔgɔ min bɛ se ka an dɛmɛ numéro bɛ ni i bɛ se k'an dɛmɛ hali ambulance la ka ambulance d'an ma a bɛ se ka na hali n'a ye Kasimi ka yɔrɔ la yan an bɛ n'a minɛ yan numéro min bɛ yen n'an kɛlen don k'o bila ambulance dɛmɛ kama o de ye 77 37 21 42 77 37 21 42 Kasimu n'a ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se k'an dɛmɛ n'Ala sɔnna ma o bɛ diya an ye an yɛrɛ na a lase mais an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 10 21 20 walima 80
fu ni fu 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45. Filɛbaw ani an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye ntɛnɛn ye desanburu kalo ale tile 9 ye bi ye san 2024 an bɛ an kanubaw an lafasabaw maa minnu sɔgɔlen no an na su ani tile Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ko Ala ka dɔgɔkun timɛ ko ɲuman di an n'aw bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka garijɛgɛw foni min ye sɔrɔw ye Ala ka olu jidi. Amara sɔgɔma in na an bɛna n'an da don kuma minnu na o ye jamana ɲɛmaaw an'u dɛmɛbagaw ye wulikajɔ min kɛ ka taa Tɔnbɔkutukaw fɛ yen. Tɔnbɔkutu min bi waati na so 54 o de wurukutura maa bayiri ka olu kɛlen no so tɛ u bolo. Wolomasiri tabaw ye wulikajɔ kɛ Kɛnparanakaw fɛ yen sibiri tɛmɛnen min ye bamanciwale kɛba maa 19 u ye olu bɔ baara la pewu min ye alisa faamaw ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna Mali ni Algérie dancɛ la drone ye gosili kɛ kunungo sɔgɔma fo ka taa se lazara waati ma. Énergie lajɛ dɔ b'ale bolo bi ale ni taji feerelaw n'o kan ka kɛ ministre min yɛrɛ bɛ ji ni courant kunna min kan ka k'o la sa an na an da don la k'o ɲɛfɔ aw ye. Sayɛlɛma hukumu kɔnɔna na sa a b'a fɔ min ma ko petari wa fetari de a jumɛn don petari ko o yamaruyalen tɛ han a feereli fana dagalen tɛ an ka jama Amara minnu bɛ ka ci dun olu bɔra min dɔw bɛ ka ci kabini a yɛrɛ ma se fɔlɔ yɛrɛ o minisiri kɔni ko a feereli n'a fɛn kɔni yamaruyalen tɛ an ka jamana kɔnɔ. Segu bɛ dusukasi la Segu bɛ tasibila la Segu bɛ miiri la Segu bɛ sanga kɛnɛ kan nin waati in na min ye Segu mara ɲɛmaa ye n'o ye gouverneur ye Ala y'ale ka kalifa minɛ a la kunungo a bɔtɔ Segu k'u kinna Bamakɔ ka Zanbugukaw olu fɛ yen Amara ko min kɛra o la an na tila ka o fana ɲɛfɔ kibaruya ale kɔnɔna na. Maliyɛn minnu bɛ Faransi olu ka ɲɛmaa kɔrɔ polisiso min b'an fɛ n'a fɔ ma ko 14e arrondissement maaw ACI la olu kɔni y'ale wele dɛ ko kibaruya bɛ ka da tulo kan. Farikolo ɲɛnajɛ la sa stade malien 1 ani 1 ale taar'o kɛ Angolakaw fɛ yen min ye joli b'a ye ale fana ta kɛra fu ani fu ye ale ni Egypte pyramide maaw tun bɛ ɲɔgɔn na pyramide jɔna joliba ma u ye bɔlɔn ta dɛ denmisɛnninw don mais ninnu ka gardien san 41 de ye joliba avant centre san 22 o t'o fa ye ani ba kun bɛ ɲɔgɔn na o ma nɔgɔn dɛ ayiwa Amara an b'a fɔ joliba mɔgɔw ɲɛna k'u cɛsiri bi n'i kɛra nka min ye wulili o bɛ se ka kɛ fana Champions League ale ni Coupe CAF ni an ka cɛdenw ye an na tila ka nin bɛɛ lajɛlen walawala aw ye sɔɔni sisan a bɛ se k'a faamu cogo min. Ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Amara i b'a dɔn diɲɛ seleke 4 ale jɛkulu don sugu ka ca ale bolo n'i ma fili tɛgɛko don bɛ yen don bɛ musow tɔgɔ la don bɛ kunnafonidilaw tɔgɔ la don bɛ baarakɛlaw tɔgɔ la don bɛ ɲamankɛlaw tɔgɔ la n'i ma fili faw ni baw yɛrɛ tɔgɔ la don fana bɛ yen dɛ ani denmisɛnninw tɔgɔ la don
ɲɛgɛn tɔgɔla don o fana b'u bolo nka bi ye don min ye ko dunko juguya ni yuruku kɛlɛli tɔgɔla don de ye bi ye don in ale sigira sen ka octobre kalo tile 31 san 2003 san ko yaasa ka maaw hakili la jigi dunko juguya ni yuruku kɔlɔlɔ min bɛ a la Amara an ka cɛkɔrɔba Ala ka hinɛ la n'o ye Seydou Badian ye a ko a ma ko fɔlɔ ko maliyɛn a tun bɛ maloya ka sonyɛni kɛ a tun t'a dɔn i bɛ se k'o kɛ cogo min na jamana nafolo ta ko kɔfɛ Musa tile la mɔgɔw tun bɛ sonyɛni kɛ nga min ye démocratie tile ye mɔgɔw kɛra milliardaires de milliardaires Moribo bɛ fatu tuma min a ka wari tɛ sefa wari 30 bɔ cɛkɔrɔba n'o ye Seydou Badian ye a ko min yɛrɛ ka jugu o ye dunko juguya ni yuruku bɛ minnu yɛrɛ nɛn kan olu y'a wanɛw de ye sabula ale ka jate la diɲɛ seleke 4 tɔnjɛkuluba min bɛ musaka ko kunna n'o ye FMI ni Banque mondiale ye Amara ale bolo olu ɲɔgɔn yuruku ni namarakɛlaw tɛ ne hakila n'i ye juru don mɔgɔ la n'a ye juru sara i bɛ dɔwɛrɛ don a la nka k'olu bɛ juru da juru kan fo ka jamanaw yɛrɛ tɔnɔmadalen to u tɛ se k'u yɛrɛ bɔ foyi la tuguni Seydou Badian ko dunko juguya ni yuruku kɛlɛ dala kuma tɛ waleya de don min bɛ maanifin yɛrɛ ka ladamuni fɔ quoi i lamɔ cogo i lamɔ yɔrɔ i bɛ fɛn minnu sɔrɔ fɛn minnu y'i ta ye i bɛ jama ta minɛ cogo min i bɛ foroba ta minɛ cogo min i bɛ yɛrɛ ta minɛ cogo min ko o de b'a to mɔgɔ bɛ kisi dunko juguya ni yuruku ma cɛkɔrɔba ko a ma k'olu ncini u faw u tun bɛ wari kalifu la cogo min na i b'o dɔn wa wari Amara a fɔ sa ko 100 biɲɛni filɛ nin ye ou bien tanganani ni fɛnw filɛ nin ye u b'a fɔ ko Amara 100 filɛ e k'o mara Kasimu e ka 1000 mara karisa e ka 4,000 mara cɛkɔrɔba b'a d'aw ma Amara aw tɛ min kalama wariko la minnu b'a fɛ ka aw sɛgɛsɛgɛ u mago mana se wari ma u b'a fɔ Amara n ye n ka 10,000 min di ma nana ye ne nana ni 10,000 ye ou bien e b'a fɔ ko ko a tɛ n bolo bi sini n bɛna n labɛn a b'a fɔ k'o si tɛ problème ye Amara e bɛna ni 10,000 ye a bɛ e ka 10,000 jate a jate to bara bɛ min kɛ ale ye billet min d'e ma o numéro a b'o de lajɛ a yɛrɛ ka cahier kɔnɔ n ye nin billet numéro de di kɛ 10,000 ye ka di Amara ma dɔ fosira ka bɔ a la a b'o bila ye i kɔrɔkɛ 5000 dir'o min ma a b'o fana wele o fana bɛna n'a ye ne yɛrɛ fana bɛna ni n ta ye yɔrɔ a tɛ ku i la i kana cɛkɔrɔba ka wari d'a ma n'a ma dafa Amara wari dafalen cɛkɔrɔba b'a fɔ a ɲɛna ko aw tɛ se ka mara kɛ ko maa tɛ se ka fɛn kalifa o la munna sabula ale ye min d'aw ma aw ye dɔ ta a la a y'a bɔ a la a ma fɛn fɔ ale ye a ma ale ɲininka a m'a fɔ a ye ko aw mago sera wari ma wa aw ye mun kɛ ni wari an m'o fana fɔ a ye nka aw nana wari dafalen di 10,000 di ne ma e nana ni 10,000 ye 5000 di ne ma nin nana ni 5000 nin nana ni 6000 nka o tɛ o ale ye wari min di aw ma aw ka mara lajɛli cogo de don n'o y'a sɔrɔ aw bɛ se ka mɔgɔ ka fɛn mara Seydou Badian ko mara tun bɛ kɛ tan de fɔlɔ ko nka ko bi n'i ma farati n'i ye nasɔngɔ di k'i den ka taa n'a ye e ni muso ni ɲɔgɔn cɛ n'a ma farati ni 200 don ba tɛ 100 yɛrɛ y'a sɔrɔ a la a ko an ka lamɔ lajɛ an ka mara kɛcogo lajɛ maa minnu bɛ na ko dunko juguya ni yuruku Seydou Badian ko anw ma ko kaso yɛrɛ tɔgɔ tɛ anw ka kan yɛrɛ la kaso k'a kɔrɔ ye mun ye a tɛ yen Amara an bɛ cɛkɔrɔba in fo bi an yɛrɛ bɛ mun na bi
a y'i da don o fana na a ko k'an ka mɔgɔ fɔ ale ɲɛna min ye mara k'an ka jamana kɔnɔ yan nin san 20 laban ninnu na kɔnti tɛ min bolo tubabu jamana na so jɔlen tɛ min bolo mun den tɛ taa kalan na mun tɛ taa furakɛ kɔfɛ k'i k'a tigi ta a bɛ joli sɔrɔ kalo kɔnɔ i k'o jate minɛ Amara ko nin tɛ ko gɛlɛn yɛrɛ ye ko nin ma se vérificateur t'a la nin ma se casque t'a la nin ma se cour suprême na Amara kalo kalo a ka sara ye 30,000 ye baarakɛyɔrɔ la n'a bɛ taa mission na tile o tile a bɛ nin wari hakɛ sɔrɔ pétrole hakɛ min bɛ d'a ma o dɔɔnin turumuɲɛla min bɛ d'a ma o bɛ dɔɔnin Amara bɛ se cogo di a den o bɛ taa furakɛ Faransi den bɛ kalan kɛ Faransi so b'a bolo Faransi fɛnw b'a bolo jamana wɛrɛw la du b'a bolo a b'o bɔ min a ko o ma se tɔɔrɔ si t'a la k'o ɲini yɛrɛ ko ɲɛmaaw tɛ fɛ ka yurugu ni dungo juguya kɛlɛ de sabula biɲɛkala ɲinina sen dalen biɲɛkala kan o tɛ ye wa Amara degun wɛrɛ bɛ anw ka dungo juguya ni yurugu kalali la jɛkulu joli bɛ anw fɛ yan bi k'o bɛ dungo juguya ni yurugu kɛlɛli baara kɛ n'i taara cour suprême na u b'a f'i ɲɛna ko bolofara dɔ bɛ yen o sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya dungo juguya ni yurugu kɛlɛli ma ni maa ma se olu ma ye olu man teli ka se maa ma dɛ olu bɛ yen u b'o baara kɛ Amara n'o bɔra yen faso ka jɛkulu dɔ bɛ yen ko kaska o fana bɛ dungo juguya ni yurugu kɔlɔsili kɛ o bɔra yen Amadu Tumani tile la ale nana ni bureau de vérificateur général ye IBK tile la o nana ni Oclé ye Amara ni jɛkulu fɛn fɛn b'an ka jamana kɔnɔ a ye mun de bɔ dungo juguya ni yurugu kɛlɛ la san o san ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ rapport bɔ ni kɔsa in n'a yɛrɛ tɛ k'a papier ta k'a di tribunal mɔgɔw ma o kun tɛ yen Amara fɛn dɔ kɛra an ka jamana kɔnɔ mɔgɔw m'a la kɔlɔsi nka koba don dɛ koba don wa ko min don nin ye kojuguba de ye kiiri ka sigi ko wari bɔra jamana wagande kɔnɔ wari bɔyɔrɔ ma ye wari papier ma ye mun ye wari baara kɛ olu ka n'u jɔ k'a fɔ ko sɛbɛn tɛ yen o kiiri ka dɛsɛ ka tigɛ nin ye kojuguba ye dɛ dungo juguya ni yurugu kɛlɛ bɛ taa ni misali de ye karisa ninnu ye nin kɛ a ma bɛn jamana nafolo de don kɔsa in na mun bɛ ka kɛ Bakaricogola ka kiiri kɛlen n'a ka sɔrɔ bɛ ka minɛ sisan minnu nana u jɔ tribunal ɲɛma ni tribunal ko sɛbɛn jɔ ma sɔrɔ parce que an ka sariyaw fana na c'est comme sisan kiiri ma bɔ a ma de ya o kɔrɔ ye mun ye sisan ko ka ninnu bila parce que foyi tɛ yen min b'a yira k'a fɔ k'u y'a dun papier tɛ yen foyi tɛ yen mais jamana ɲɛkɔrɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko musaka bɔra est-ce que o yurugu bɛ se ka kɛlɛ tuma min na ninnu ka kiiri bɛ sen na Amara walayi mɔgɔw kun sirannen don tribunaliw la mais kiiri nalen kɛ tan cogonin na dɔw ko ko ma bɔ nin na an fana bɛ se ka to an taabolo kan hɔn trésor directeur o ka wele ministre min bɛ jamana musaka ko kunna o ka wele maa minnu y'u bolo don a baara la olu ka wele Amara ko wari de bɔra Mali kɛsu kɔnɔ k'o ma ye anw kan k'o dungo juguya n'o yurugu kelen kɛlɛ dɛ Amara kuma la juguman ye mun ye Oclé a bɛ rapport bɔ san o san a b'a fɔ ko nin dunna vérificateur a bɛ rapport bɔ san o san i y'a jumɛn minɛnen ni sisan tɛ ka taa ko dungo juguya ni yurugu kɛlɛ kɛra k'a ɲangina ko jamana ye nin minɛ a tigi la baara kɛyɔrɔ ka ca laɲini kɛyɔrɔ ka ca kɔsa in na de an y'a ye k'a fɔ transition nalen olu bɛ ka sɛbɛn dɔw ta ka di nka an ka tiɲɛ fana fɔ ɲɔgɔn ye sɛbɛn bɛɛ tɛ ka di il faut que a ko ka sɛgɛsɛgɛ fɛn minnu bɛ yen n'o bɛ mɔgɔw ni kan ni mɔgɔ b'a dɔn k'a fɔ ko waleya jugu kɛra u la olu ka kɛ misali ye tant que misali tɛ yen kunun sɔrɔ n ye ministre Kasoge lamɛn a ko fɛɛrɛ kuraw bɛna sigi code pénal kura bɛna sigi u ye baarabaw kɛ a lawaleyatɔ Amara o de ye problème ye an ka jamana kɔnɔ n'o tɛ kasika bɛ dugu min na cour suprême bɛ dugu min na Oclé bɛ dugu min na bureau de vérificateur bɛ dugu min na kɔlɔsili bɛ kɛ dugu ma fo sanfɛ min ye inspecteur olu bɛ yen nin bɛɛ la tuguni ko san o san miliyari bahirika o de bɛ suɲɛ anw ka jamana kɔnɔ wa a ta fan tɛ dɔn a tɛ kɛ ka maa nafa maa minnu bɛ yen n'olu bolo bɛ faso cakɛdaw la u k'u kɛcogo lajɛ dɔrɔn kɛ donc bi y'o o don ye ko b'a fɛ ka o baara kɛ bi
jɛkulu kɔni bɛ wuli n y'a ye k'a fɔ o tile yɛrɛ ye silamɛw ni kerecɛnw bɛɛ sen don a la u bɛ a fɔ u ka bato kɛnɛw ka kerecɛnnakaw min ye silamɛw ye fana u ka kutubaw la misiri 1000 talen don olu fana b'a kuma fɔ bon lafaamuyali ni ɲɔgɔn fɛn kɛnɛw fana sigilen don mais amara baara dɔ kun kɛra an ka jamana kɔnɔ yan Amadu Tumani Ture tile la u ye ala ma hinɛna Modibo Keita premier ministre kɔrɔ min fatura ale tun b'a jɛkulu ɲɛma a y'a sɔrɔ Modibo Sidibe de bɛ primature la amara i b'a dɔn ko fɛn fɔlɔ min tun b'a kɔnɔ ko k'a appliquer yan ko ka numéro vert bila polisiw kɔrɔ ko ni u ye fɛn kɛ a ka sara polisiw ka syndicat bɔra ka marche kɛ ko n'a tɛ ma wuli ko Modibo Sidibe fana a ka fanga tiɲɛ dɛ amara fɛɛrɛ caman tun b'a kɔnɔna na fo ka taa se 90 fɛn ma ne ko u t'o labɔ k'o lajɛ wa bi vérificateur o tile ye kuma min yɛrɛ fɔ n'o yɛrɛ ka jugu ni ko bɛɛ ye ko san in kɔnɔna san min banna san 2023 ye min tɛmɛna salon amara ko mɔgɔ 60 dɔrɔn de taara a ka sɔrɔ dafɔ cour suprême na tɔw bɛ mini calatigɛ jɛkulu joli b'an ka jamana kɔnɔ musaka joli bɛ bɔ mɔgɔ joli kɛra ɲɛmɔgɔ ye ka taa ten cogo la ten réforme bɛ kɛ cogo di papier bɛ kɛ sɔn bɛ ɲɛnabɔ cogo di jamanadenw bɛ kule la ko sɔrɔ tɛ yen nka ɲɛmɔgɔw bɛ damu na diɲɛ seleke 4 tɔ min bɛ yen n'o ye PNUD ye a ko miliyari 1 maa miliyari 1 ani maa miliyɔn 900 amara o de bɛ diɲɛ kɔnɔ bi minnu kumalenen n'u ka hakɛw ma ka kɛ ni dungo juguya ni yurukudugu ye 100 sarada la ko 50 ye denmisɛnninw ye a bɛ k'olu de ka baara tiɲɛ bi k'u ka baaradaw tiɲɛ diɲɛ kɔnɔ ko ɲina u b'a fɛ fɛɛrɛ ni dabali ka sigi maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara di maaw ma u ka se ka sigi sen kan nka anw yɛrɛ fɛ amara an ka baarako yɛrɛ ta k'a lajɛ kɛ bureau de placement fana ye mun ye tuguni ne bɛ baara kɛ e fɛ e bɛ ne di bureau de placement ma fana ye mun ye e tɛ se ka ne ka sara di ne ma ne ni e bɛ baara la fo ne k'a fɛ na ko bɔn n ka amara taa bureau de placement na joli de bɛ di bureau de placement k'a k'a di ne ma mun bɛ e bali e min ye ne ta baara la ka ne ka sara di ne ma o bureau de placement sigikun ye mun ye o fana ye ko kura jumɛn ye tuguni an ka jamana kɔnɔ jɔnni b'o kɔfɛ o ye jɔnniw ta ye amara école ko la yan o tile ye papier bɔ k'a yira k'a fɔ ko dungo juguya ni yuruguyurugu bɛ école ko la ko écoleso caman bɛ yen k'a tigiw tɛ yen mun bɛ ka fɔ a kuma na bi ko a écoleso caman tigi yɛrɛ bɛ baara kɛ école minisiriso yɛrɛ kɔnɔna na o tɛ ka wari bɔ k'a tila ni ɲɔgɔn cɛ ye sa wa sɛgɛsɛgɛli kan ka kɛ nin bɛɛ la pour que jamana k'a ka nafa dɔ sɔrɔ mɔgɔw ka bila hakɛ dɔw kɔnɔna na nka amara dungo juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli fɔlɔ jogo yɛlɛma don président ka kuma don fo mɔgɔ ka kɛ i b'a fɔ ko non ne tɛ se ka nin dun ne tɛ se ka nin kɛ ne tɛ sɔn nin tɛ ne taabolo ye n'o ti maa la dɔrɔn a man ɲi fɛn caman bɛ yen ka se k'a fɔ a tigi ɲɛna karisa tiɲɛ don dɛ nka nin a ka ɲi an kana taa nin da fɛ fo an k'o k'an taabolo ye mais mun y'a jigitigɛ yɛrɛ amara sifinw de bɛ nin ko ninnu na kosɛbɛ fana a tɛ mɔgɔ ɲɛ u ye telefɔni ni 2 jakarita ni 1 t'e daga dala su ko fo ka taa dugu jɛ e b'i daga sunɔgɔ bɛ wuli bɛ kini sɔrɔ a sɔrɔla cogo di jɔnni y'a nasɔngɔ bɔ jɔnni ye lɔgɔ san jɔnni taara sugu la e tɛ foyi kalama e kɔni bɛ diɲɛ fɛ ten dɔrɔn n'an wulila ko marche bɛ i bɛ taa marche la i bɛna i bɛ ka tubabukan ba ninnu fɔ on nous emmerde mais e yɛrɛ bɛ ka min tiɲɛ i yɛrɛ ye i yɛrɛ k'a jateminɛ kɛ ne yɛrɛ min yɛrɛ falen ka bɔ o la k'i cɛsiri o tuma e ɲɛna ko minnu jɔlen don cour d'appel da la don o don n'u bɛ baara ɲini k'e ka fisa n'olu ye i ma fisa n'u ye dɛ i b'i cɛsiri de k'i jija ka dɔ ɲini i yɛrɛ ye ala bɛ maa sɔn maa min bɛ wuli k'a jɔ k'a cɛsiri don o don e dalen don sunɔgɔ la sufɛ de e bɛ sigi te daga la aw tɛ wuli ka aw ka gɛrɛn tɛ wuli ni 1 heure ni 2 heures tɛ e ni ala cɛ maa min bɛ baara la i bɛ se k'o kɛ fo jogo ka falen n kɔni y'a kuma mɛn u da minisiri Kasoge nin y'i ka kado ye sɔgɔmada in na an bɛ nin d'ale ma o tɛ an bɛ t'e fa fɛ.
amara an bɛ taa Tumutu n'Ala sɔnna a ma dɔgɔkun wɛrɛ an yɛrɛ kun bɛ Tumutu kan Ala sɔnna ni place sɔrɔla an bɛ kɛ maa 3 ye ni place ma sɔrɔ an bɛ kɛ maa 2 ye ni place ma sɔrɔ an bɛ kɛ maa 1 ni place ma sɔrɔ an bɛ to yan fana parce que u ko k'u bɛ place de ɲini an ye n'Ala sɔnna a ma n'u ye place hakɛ min sɔrɔ an ye an n'an wasa don o la ka taa Tumutu ministre min bɛ kɛnɛya kunna an ka jamana kɔnɔ ani commissaire à la sécurité alimentaire ka taa fara Union européenne lasigiden dɔw kan CNT maaw u tun bɛ Tumutukaw fɛ yen amara min kɛra Tumutu an tun y'a kuma fɔli daminɛ Tumutu dugu kɔnɔna na ji y'a wolofondo de bila ka na Tumutu yɛrɛ minɛ pewu k'an wo a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko Jingaribɛri misiri wo kabini décembre kalo tɛmɛnen sa daminɛ na nin ko ninnu bɛ sen na o de la sa ministre juma tɛmɛnen Assa Bajalo ale y'i sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka taa ye min ye général d'armée Assimi o tɔgɔ la maa minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ ka se ka taa olu lajɛ ani maa minnu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o ye Radouane Mohamed Ali ye ale ye commissaire à la sécurité alimentaire ye CNT bolofara min bɛ yen n'o bɛ kɛnɛya ko kunna o ɲɛmaa n'o ye Abubakar Sidiki Fama ale fana tun bɛ yen dɛmɛbaa minnu bɛ Mali la n'o ye diɲɛ seleke naani ni baɲumankɛtɔnw ye min ye Union européenne ale fana ɲɛmaaba a tun bɛ nin ko in kɛnɛ kan u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Assa Bajalo a selen kɛnɛ kan ye kibaruyaw dira ma Tumutu dugu ani Tumutu marabolo yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan a yira sa k'a fɔ ko min ye nin waleya in ye sa n'o bɛ senna Tumutu kɔnɔna na yɔrɔ min bɛ n'a fɔra ma sa ko sanji ye tiɲɛni k'o la u bɛna yɔrɔ 259 ma maa 11 247 n'o ye Gwaw ye olu de ye degun sɔrɔ o kɔnɔna na so 8,423 olu bɛɛ lajɛlen cira min ye Tumutu kɔnɔna na nin waati in na a yelen no k'a fɔ sa ko min ye Gwa 15,835 olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɛlen no k'u sigiyɔrɔw bila ka na Tumutu yɛrɛ dugu kɔnɔ maa 50,743 olu ye maaw ye bi maa minnu bɛ yen ni sigiyɔrɔ jɔnjɔn ma sɔrɔ olu la k'o bɛɛ lajɛlen fara a kan sa maa minnu bɛ yen n'olu kun ye u sigiyɔrɔw bila pewu ka bɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ n'u kun taara camp de réfugiés la o maa 40,706 o fana bɛ Tumutu dugu kɔnɔ amara dugu falen don o bɛɛ n'a ta dɔgɔkun tɛmɛnen k'i min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Jingaribɛri sanji o kɔni tigɛra saw kɔji minnu bɛ ka wolongoto olu de kɔni taara digi o kari min ye ji ye k'o suuru sa ka don o fana senfɛ so 54 olu bɛɛ lajɛlen karila ka firi ka bin bɔgɔsow don ministre ale n'a ka maaw taara ka t'u ɲɛda o yɔrɔw bɛɛ lajɛlen kan Jingaribɛri ka t'o lajɛ maa minnu bɛ yen n'olu ka so binna ka t'u ɲɛda o bɛɛ lajɛlen kan amara min ye ba kɛrɛ 2 fana na fana ji ye tiɲɛni kɛ sɛnɛkɛla minnu kun u taara nin bɛɛ lajɛlen lajɛ sabula nin waati in na tiɲɛni a barika bonyana hali nakɔ sɛnɛlaw ka nakɔw bɛɛ lajɛlen ji y'a bɛɛ kun tunu Tumutukaw fɛ nin waati in na amara o tɛmɛnen kɔfɛ a fɔra ministre ɲɛna n'a ka maaw k'u k'an ka jateminɛ kɛ dɛmɛ bɛ se ka don ni maa ninnu ma cogo min o de la sa maa min yɛrɛ bɛ yen n'o bɛ diɲɛ seleke naani bolofara dɔ tɔgɔ la n'o ye OCHA ye Lucien Samba ale kuma ta a ko ko u ye kimɛli kɛ koyi u ye jateminɛ kɛ kabini ko in daminɛna ji kɔni kari Tumutu kan olu yɛrɛ se ye mun ye cɛncɛn minnu b'u bolo ani bɔgɔ min b'u bolo u y'olu kɛ bɔrɔw kɔnɔ Union européenne ɲɛmaa n'o o ye Thomas Ecker ye ale fana ye kuma ta kɛnɛ kan ye a ko ko fɛɛrɛ jɔnjɔn bɛ se ka sɔrɔ nin ko in na teliyala o ye maa minnu bɛ yen ni olu kɔni filɛ nin ni so t'u bolo foyi t'u bolo ko dɛmɛ kunfɔlɔ ka se olu ma Radouane Mohamed Ali ni ale bɛ balo kɛrɛnkɛrɛnnen mun dili bɛ kɛ jamanakuntigi fɛ n'o o ye commissaire à la sécurité alimentaire ye a ko k'ale tɛgɛlankolon na han ko tɔw bɛ kuma min na nin ye ale ni ɲɔ nana ale ni malo nana ale ni jamana ka dɛmɛ nana n'o o ye ale bɛ se ka maa 1000 ani 400 amara ale bɛ se ka balo di olu bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'o ye fɔlɔ nin waati in kɔnɔna na ko sabula san o san yanni sumanw ka bɔ Tumutu yɛrɛ hakɛ dɔ bɛ yen n'o kan ka d'a ma balo la ko ale nana n'o ye yaasa u bɛ se k'o minɛ cogo min ministre Assa Bajalo ko ale yɛrɛ fana nana ni tonne 80 ye han tonne 80 minɛnw mun ni mun de b'a la tulu bɛ a la makɔrɔni bɛ a la minɛnw ale finiw k'olu di maaw ma u bɛ se k'u yɛrɛ kunna u biri n'o ye cogo min sange sulen ale ni sosofagalanw ni fɛnw amara
dɔgɔtɔrɔ minɛnw yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na asa bajalogo ko jamanakuntigi n'o ye général d'armée Asimi ye jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'a fɔra ko kana nin di u ma a ko fana ko min ye musow ni cɛw ye tumutu kɔnɔna na u ka dingɛw bɔ dingɛ minnu bɛ yen bi ni ji fɛnnen n'olu la k'olu bɔ direkaw fana fɛ yen o waleya ɲɔgɔnna a y'o ɲini k'o fana ka kɛ yen min ye gunda min ye o baara ɲɔgɔnna k'o ka kɛ yen ka taa se ɲafunge ma Amara hukumu kɔnɔna na sa min ye musaka ye o ye warimugu di dɛ warimugu dira guwa 3,262 ma minnu bɛ yen n'olu bɛ degun kɔnɔna na bi sefa wari u ye min di o senfɛ sa yasa guwaw ka se k'o sɔrɔ $1,135,000 o tilana o ko senfɛ gouvernement ale tɔgɔ la ministre y'a yira k'u tɛna daw ma han wulikajɔ bɛna na to senna gouvernement fɛ yasa ka se ka mɔgɔw dɛmɛ min ye dɛmɛ bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na Mali a n'a dɛmɛbagaw kɛnɛ ka ɲi o don Amara $1,088,000 o kɔni o dilanna maaw ni ɲɔgɔn cɛ yasa u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na dɛmɛ sira bɛɛ lajɛlen bɛ a la a bɛɛ lajɛlen tɛ warimugu ye han ministre ka sɔrɔ k'a fɔ sa min ye marabolo ɲɛmaaw ye u ka wulikajɔ kɛ ka fɛɛrɛ tigɛ ninnu maaw bɛ se ka sigiyɔrɔ dɔ sɔrɔ cogo min joona yasa yanni dɛmɛ tɔw ka na yan'o cɛ sa ministre ale yɛrɛ kun taara ka taa dugulenw n'o ye tumutu maabaw ye ka t'olu bɛɛ lajɛlen fo k'i ɲɛda olu bɛɛ lajɛlen kan jamanakuntigi tɔgɔla ka bonyamasegin kɛ u ye ko halisa u ka jamana dɛmɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko yanni a ka se tumutu Amara k'a kun taara bilakaw fɛ yen Masina Sofara Joyila ani Kayi ko wa ko tumutu tun b'a ka programme na han ko de nana fara ko ka sisan ko ni Ala sɔnna a ma dɛmɛ tɔw olu bɛ sira la ka na Amara u bɛna taa aw ka fɛn ɲɔgɔnna UNICEF ka guwa u bɛna t'o d'u ma peut-être i b'a sɔrɔ u bɛ fɛ ka taa n'anw ye o de la Amara bi nɛgɛ kanɲɛ 11 mana tɛmɛ miniti 30 ye énergie ɲɛ ŋwɛn a ka taji feerelaw ɲɛ ŋwɛn an ka juru min b'aw la o saraliko kuma énergie fournisseur ka juru min b'u la Amara u bɛna n'o fɔ dɔ bɛ se ka bɔ o la cogo di a bɛ se ka na taji kura d'an ma cogo di sɔngɔw bɛ se ka jigin cogo di yasa anw ka se ka baara kɛ a y'a to an n'aw ka bɛn minisiri o bɛ kɛ ale yɛrɛ ɲɛna énergie ni directeur n'a ka staffu min ye premier ministre ka maa min bɛ yen n'o y'a ka conseil technique ye n'o bɛ kuranko kunna olu bɛɛ lajɛlen na kɛ kɛnɛ kan bi 11h Amara u ko nin ɲɔgɔn ye ni nin banna e ko ni taji bi don n'a ti don an tɛn'o dɔn wa sabula ko groupe minnu bɛ yen n'olu mago bɛ taji la o de musaka ka ca ne m'a fɛ yen ko in bɛɛ wariko ye an taara ɲɔgɔn ye o an ye Laginɛ wele o an ye Gana wele o an ye poto fɛ o an y'a nin bɛɛ wari ni wari bɛ sisan Amara taji kuran bɛ mɛnɛ sini bɛɛ an ka wari de ɲini nka fournisseur an y'a dɔw kumakan mɛn Amara u ko k'olu tun bɛ ka nin laɲini a mɛnna ko kɛra cogo o cogo n'i ka juru bɛ maa la ni n'a tɛ ɲɔgɔn ye o fana man di dɛ kana kɛ ne ɲɔgɔn ko ye Amara ne tun bɛ luwanse la cɛ dɔ fɛ yen ne bɛna bɛɛ dalen ne bɛ bɔ yanni mɔgɔ ka kunu a ye kalo 3 kɛ a taara i sigi Kileduda la a taara i sigi o don kɔnɔ a ye minɛ na an ye ɲɔgɔn ye min kɛ ne fana y'a fɔ n ko fɛn de tɛ yen ko mais ko ne tɛ ye k'o fana tɛ ɲɛ dɛ Amara ni mɔgɔ ka juru b'i la aw ka ɲɔgɔn ye n'a ye ɲɔgɔn ye a bɛ ɲɔgɔn faamu a kɛra cogo o cogo n'a t'i bolo o bɛ dɔn nka n'a ti ɲɔgɔn ye fournisseur ko k'olu yɛrɛ tun ye nin occasion de ɲini parce que hali n'a y'a sɔrɔ sisan olu bɛ fɛ ka sɔn nɔgɔya kɛ n'olu tɛ ka énergie yɛrɛ mɔgɔw y'u ɲɛna u tɛ ka se ka sigi mɔgɔ tɛ ka kuma yɔrɔ d'u ma ministre datugulen énergie mɔgɔ b'a fɔ ko n'a ma tɛmɛ ministre so fɛ olu tɛ se k'u da don a la olu tɛ baara la u yɛrɛ ye olu bɛ faso ka baara de la ko nana gɛlɛya ka gɛlɛya fournisseur fana se minnu bɛ se ka nana olu nana n'a ye sisan sa juru de bɛna na compter an ka nin baw la an bɛ nin sara a bɛna nin kura ye cogo di bon an b'a ɲini aw fɛ fana aw ka dɔ bɔ sɔngɔ la pour que jamanadenw fana bɛ se ka lafiya Amara o kuma bɛɛ de bɛna taa kɛ bi ni min bɔr'o la peut-être wula fɛ n'o y'a sɔrɔ o tilara an na o da maaw tulo kan kibaruya ninnu kɔnɔna na n y'a f'i ɲɛna n ko Segu bɛ sanga kɛnɛ kan Segu bɛ tasibila kɛnɛ kan Segu bɛ miiri kɛnɛ kan Amara kunun ko sɔgɔmada joona fɛ Segu gouverneur n'o ye contrôleur général de police Alassane Traoré ye a n'a ka denbaya ale a furumuso
a denkɛni min bɛ san 11 na chauffeur kɛ ni garde corps u bɛɛ lajɛlen donna mobili kɔnɔ Amara u bɔra ka tɛmɛ poste la k'u kunda Bamako kan u bɛ se kuma min na Zanbugu masurunya na fɛn dɔ mankan bɔra i b'a fɔ ko mugu kan ko pinɛ cira Amara pinɛ cilen mobili y'a bolisira bila pewu ka don ŋaɲa kɔnɔ gouverneur ka mobili a ye wolokili min kɛ maa si t'a da dɔn yan'a ka taa kunbɛn o nɔgɔnni fɛ sa welewele n'a de bilara min ye sapeur pompier maaw ye olu bolila joona ka na Zanbugu gouverneur wo a furumuso wo garde corps n'a denkɛni k'u bɛɛ lajɛlen ta ka taa n'u ye Segu dɔgɔtɔrɔso la min ye gouverneur ye Ala y'a ka kalifa minɛ a la Amara kunun ko kuma min na maa joginnenw minnu tɔw taalen kibaruya y'an sɔrɔ kunun tile fɛ gouverneur denkɛni san 11 Ala y'o fana ka kalifa minɛ a la min ye chauffeur kɛ ye ka taa fara furumuso kan a n'a ka garde corps olu fana joginnenba don nin waati in na Segukaw kɔni bɛ tasibila ni seli ani bato la min ye gouverneur ye n'o y'u ka gouverneur ye Ala bɛ se k'a dayɔrɔ sumaya cogo min Amara san 2020 Segu gouverneur fana n'o tun ye Biramu ye Sisogo ye Ala ale fana ka kalifa minɛ a la nka ale ta kɛra Covid ye bi Segu kɔnɔna na maaw kɔni bɛ ka dugawu de kɛ gouverneur Amara n t'a dɔn n'o y'a sɔrɔ an taara Segu i n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn ɲɛ la Segu kɔni bɛ se ka ɲininkali kɛ Segu ani Segu maa si tɛ yen k'a ni min bɛnnen tɛ ale yɛrɛ ka kuma man ca an n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ cérémonie dɔ la dɛ a kɛra Segu chambre de commerce la office du bassin moyen bani olu ka ɲɔgɔn ye senfɛ ayiwa Amara an bɛ dugawu don kɛ min ye contrôleur général de police Alassane Traoré ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kiti min Ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jamu Ala k'o nɔgɔya min ye banabagatɔw ye Ala ka nɔgɔya k'u ye Ala k'a ban pewu k'u segin u yɛrɛ ma n'an bɔra Segu an bɛ taa Kɛnparanakaw fɛ yen aya ko gouverneur ka janaja bɛna na date heure bɛna na fɔ an ye sɔɔni n'Ala sɔnna ma n'a y'a sɔrɔ émission ma ban an n'a fɔ maaw ɲɛna minisiriso min bɛ mara kama bɔli kunna n'o ye ministre de l'administration territoriale ye ka taa sɛmɛ sa u ka secrétaire général fɛ n'o ye Adama Sisuma ye chef de cabinet n'o ye Abdurahmane Ouattara ye k'u dusuma kasalen u nisɔngoyalen ba u y'a mɛn sa k'a fɔ ko Segu gouverneur ko Ala y'a ka kalifa minɛ a la monsieur le premier ministre de l'administration territoriale o tɔgɔ la u bɛ dugawu don kɛ furu ye sa ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya ko n'Ala sɔnna ma min ye janaja ye u na tila ka na o don o fɔ maaw ye a n'a kɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen ministère de l'administration territoriale kɔni ye sangafo kɛ sa ka pataki bɔ Amara an bɛ taa Kɛnparanakaw fɛ yen wolomasiri tabaw olu ye wulikajɔ belebeleba de kɛ Amara Kɛnparana ale bɛ san ni kucala de ni ɲɔgɔn cɛ nka a bɛ san mara la kunun na sininko n'o ye sibiri ye nin kalo in tile 7 Bamanci wale kɛbaa dɔ de taara surasiw minnu bɛ n'o ye gendarme mɔgɔw ka force spéciale ye lieutenant daw n'a ka maaw ka taa feere olu ka ye Amara olu ɲinɛna min kɔ kɛlɛ taabolo falenna o kibaruyaw sɔrɔla baaraw kɛra jini mɔgɔw piji mɔgɔw olu kɔni ye wulikajɔ de kɛ sa min ye nin maa ninnu sa tuma min na o b'a la k'u b'u firi kan kan jawabuw kɔfɛ foyi man jugu kɛlɛ la k'o bɔ Amara e bɛ ka taa maa min ɲini ale y'a sigiyɔrɔ bila ka position wɛrɛ ta k'i kɔnɔ a ye bɔ man d'o la dɛ min ye nin maaw ye u bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko min ye lieutenant daw ye maa min don maa ɲɛnɛma don baara a b'o kɛ bonya kɔnɔna na wa n'a ka cɛdenw bɛ ɲɔgɔn fɛ su ani tile kabini a sigira yɔrɔ in na Amara ale de ye téléphone interdit Facebook waati tɛ tɛmɛ TikTok waati tɛ tɛmɛ nka baara waati a ko k'o ye baara waati ye dɛ a n'a ka cɛdenw k'o bɛɛ lajɛlen bannen Kɛnparanakaw k'a ma ko su kɔni kun burulen don Kɛnparana fan bɛɛ su 19 ale ni maramafɛnw caman min ye wulikajɔ in kɔfɛ o sera ka olu bɛɛ lajɛlen salo an b'a yira sa k'a fɔ min ye force spéciale in ye ale de bɛ Kɛnparana kow kunna nin waati in na yaasa Kɛnparanakaw bɛ se ka Kɛnparana kɔni dugu kɔnɔna na tiɲɛna an ye kibaruya minnu sɔrɔ dugudenw yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ sabula ni kibaruya dira wolomasiri taba ma Amara waati la ka baara kɛ dugudenw y'u kɔnɔna jɛya olu de ka lafiya bɛ a la wa an ka fan fɛ maa si ni ma to a la maa ma jogi wulikajɔ in ale senfɛ sabula a y'a sɔrɔ fɛɛrɛ min tigɛlen a labɛnna dɛ fɛɛrɛ in labɛnna yɛrɛ lieutenant daw a n'a ka cɛdenw an b'u fo ka armée yɛrɛ maa bɛɛ lajɛlen fo
armée kelen amara kunungo bamanci wale ni juga wale kewaw ibaro kafo kabini dangarlu la décembre kalo telefolo nuga ma caman fara armée fɛ u b'a fɛ kana tasara kɛ o tasara o mu kɔnɔna sa armée kɔni ka drone somina maaw fɛ maa minnu tun bɛ ka bɔ Algérie kunungo k'u b'u kunna an ka jamana kan drone amara a ye gosili daminɛ kabini seli fana fo lazara heure 2 a ma jɔ fiyewu maa kɔni tun bɛ o ko ninnu na u y'a bɛɛ lajɛlen bɔ baara la pewu min ye sɔrasiw ye u ko nin waati in na Tenza Watani ko a bɛna yɛlɛma pewu taabolo wɛrɛ bɛna sigi a la mɛrɛcogo wɛrɛ bɛna kɛ a la yaasa basigi ni lafiya a bɛ se ka don cogo min na min ye dugu tɔw bɛ cogo min amara u bɛ labɛn na ko ka sabula Tenza tun tɛ olu ka wulikajɔ kunba ye nka ko de nana kɛ n'o y'a to u wulila ka se ka mɔnɔbɔ kɛ ka taa ko kɔnɔna na nka komi a bɛ ka kɛ tan u nana a ta barela nin waati nataw kɔnɔna na baara bɛ se ka kɛ cogo min minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Mamu Dafe ale ka bɔli fɔlɔ ka taa jamana kɔ kan o kɛra Niger jamana ye ɲamekaw fɛ yen sa bolola baarakɛla minnu bɛ AES kɔnɔ amara olu tun bɛ jɛrɛ la sa salon international min bɛ artisanat min bɛ yen n'o ye musow tɔgɔla salon ye Mali ale tun b'o kɛnɛ kan ye Mamu Dafe kumatigi tun b'ale bolo min y'u ka premier ministre ye sa n'o ye Zeni ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara sa ko in bɛɛ lajɛlen denfaya kun talen ka d'u ka jamanakuntigi ma n'o ye général de brigade Abdramane Chani ye ale min ye u ka furancɛla fanga a ɲɛmaa ye Burkina Faso Mali olu kun ye jamana kɛrɛnkɛrɛnnenw ye musobolola baarakɛla minnu bɛ bayɛlɛmali kɛ ka taa se golodogiw ni fɛnw ma olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin ko in kɛnɛ kan baara in kɛ kun ye mun ye bayɛlɛmali ka se ka sira kura don a kɔrɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sɔrɔ kɛ ni yɔrɔ fitininw ye n'o ye bolola baarakɛlaw ye dɔ bɛ se ka fara olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kan cogo min nin ye nin ko in ye sa ko nin sigiko 13nan nin ye Nizɛrikaw fɛ yen dayɛlɛ de kɛlen filɛ nin amara Mamu Dafe ka fɔ la nin bɛna kɛ ko in siɲɛ fɔlɔ ye nka a tɛna kɛ a laban ye nin bɛna kɛ a laban ye jamana ninnu ka na kɛnɛ kan san wɛrɛ ko labɛn bɛ kɛ sa yaasa Mali Burkina ni Niger u ye cogo amara o bɛ se ka yɛlɛma cogo min musolaka minnu fana b'an fɛ yan n'olu bɛ bayɛlɛmaliw kɛ n'u bɛ yiriwaliw kɛ olu fana caman bɛ se ka na cogo min na ka bɔ jamana fila in na ka na fara Niger ta kan Zena Mali ni minnu taara olu kɔni dɔnna fara olu ka don nataw olu kɔnɔna na amara papier ko n'o ye carte d'identité ko ye a kabanagwan bɛ maaw la min ye kibaruya laban minnu n'an y'o sɔrɔ o ye k'a fɔ sa ko carte biométrique min bɛ maliyɛnw bolo wulikajɔ ka kɛ maaw bɛ se ka t'u ta cogo min maaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko n'i y'a don cogo o cogo telefɔni kɔnɔ a tɛ sɔrɔ wa i t'a y'i ɲɛ na wa min ye papier in sɔrɔli ye kataba 4 don o de la sa maa dɔw bɛ yen olu ye jateminɛ dɔ kɛ révision de liste min bɛ senna amara machine kelen min bɛ carte dila ninnu bolo dɛ o kelen de bɛ olu fana bolo olu bolo ni maa min b'a fɛ bi k'i ka papier sɔrɔ i ka taa révision de liste in kɛnɛ kan n'i taara yen a ka ca ala fɛ i ka sɛbɛn i bolo bɛ se ka d'a kan i b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔn nka o bɛɛ la fana gouvernement fana ye fɛɛrɛ min fɔ sisan amara ko don nataw la u bɛna fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi yaasa sɔnni a bɛ se ka don ko in na cogo min ani ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ye ko kan kibaruyaw la amara gurunaw fɛ Burkina Faso kaw fɛ yen olu fana y'u ka gouvernement ci dɔgɔkun in kɔnɔna na han min ye premier ministre kura ye o sigira o ye Iritalba Jean Emmanuel Ouedraogo kunnafonidila do politikimaa do fana nin waati in na ale de taara ka kɛ Burkina min ye premier ministre ye maa kofɔlen amara a donna gouvernement in na depuis transition daminɛ min ye seko ni dɔnko o ministre de tun bɛ a bolo biennale la motikaw fɛ yen ale de tun bɛ Burkina Faso tɔgɔ la o kɔfɛ Burkina ye jɔyɔrɔ yɛrɛ d'a ma min ye fanga ka kuma lase n'o ye porte parole ye u y'o fara a ka jɔyɔrɔw kan an taalen ɲɛfɛ fana min ye Iritalba Jean Emmanuel ye u y'a kɛ ministre d'État ye amara ministre d'État ye n ka fisa dɛ nka ale yɛrɛ ka gouvernement kura in na ministre d'État 3 b'a la parce que u ye gouvernement kura sigi surɔ maa 25 de don premier ministre yɛrɛ faralen a kan u b'a kɛ maa 25 ye donc Burkinakaw olu ye gouvernement falen Ganakaw fɛ yen amara fanga yɛlɛmana han opposition de gagné ye John Dramani ale tun ye président fɔlɔ yɛrɛ n'o ye John Dramani Mahama ye ale gagné kunungo Ganakaw fɛ yen kalata min kɛra sibiri tɛmɛnen ale nana kɛ jamanakuntigi ye sa a fana tun bɛ jamanakuntigiya la ye u tun y'a bati a fana taara opposition na sa ale ni Gana yɛrɛ de kɔni olu ka élection na anw ta tɛ kelen ye dɛ olu ka élection n bɛ fanga la
jamanadenw mana bɔ ka ɲɛsin min ma o de b'a sɔrɔ olu fɛ ka caya ale de kɔni sigira Amara ko san yɛlɛma hukumu kɔnɔna na Bamako délégation spéciale a b'a fɛ ka dugu kurakuraya baara dɔw bɛ senna bi o kurumukarili dɔ kan ka kɛ plat de cinquantenaire la min ye nɛgɛ kanɲɛ 11 waati o hukumu kelen fana kɔnɔna na ministre min bɛ jamana kɔnɔna lakana kow kunna ko min ye pétard ye ko olu interdilen no han maa yamaruyalen tɛ ka pétard k'ale kɛ ka baara kɛ basigi ni lafiya o bɛ se ka ɲini an ka jamana kɔnɔ cogo min feu d'artifice ba minnu fana bɛ mɔgɔw fana bolo k'o fana kɔnnen don ko sabula a yera k'a fɔ ni minɛn ninnu filɛ nin ye a bɛ jatigɛ bonya yɔrɔw la kosɛbɛ alamisa tɛmɛnen sa min ye kibaruya in ye minisiriso kɔni ye communiqué kɛ k'o di communiqué in kɔnɔna na ko bi k'u b'a fɔ kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ bɔlɔlɔsiraw ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa k'a fɔ ko min ye pétard ni a tɔw ye k'olu kɔni ni feu d'artifice ko o mi kɔlɔlɔ min b'o la bi k'o de ka ca kosɛbɛ ko wa fana ko nin waati na basigi an bɛ ka mun ɲini wa kuma dɔ la fana a bɛ tasuma min wuli ka tiɲɛni minnu kɛ maa min bɛ fatu a ko senfɛ ani tiɲɛni min bɛ don mɔgɔw kun minɛn minnu bɛ tiɲɛ k'o kama ko pétard kɔni ko a ko minisiri ko k'a jɔ min ye minisiri ka communiqué la a ko k'a b'a ɲini dugudenw fɛ u ka faamuya cogo ɲuman sɔrɔ nin ko in na sabula san tɛmɛnenw na kuma ninnu fɔra nka maa caman ye katigɛlɛya kɛ zen ta k'u na lakɔlɔsili kɛ fo ka taa se janvier kalo tile 31 ma maa kɔni ni e kɔni ne yera ni pétard ye ayiwa Amara i ni finitigiw i n'olu n'a bɔ ɲɔgɔn na sabula min ye nin ko in ye k'a kɔlɔlɔ a bonyana kosɛbɛ maliyɛn minnu bɛ Faransi kɔnɔna na n'olu ka tɔn ye au conseil des maliens de France ye ni kɔsa in na kalata kun kɛra juin kalo tɛmɛnen Dala Dramé ale kun gɛnna n'ale muso ye o kɔfɛ sa maa min yɛrɛ bɛ yen n'o kun ye ɲɛmaa bɔta ye Amara nin ko in ye kabako ye dɛ président sortant e ma kɛ candidat ye e ma taa élection na maa minnu taara élection na u ye maa dɔ la gagné o sigilen e ko k'e t'a d'o ma au moins ni tu es candidat i banna i batira a bɛ se ka faamu nka e ma taa élection la ko ka passation kɛ ale ma sɔn Abibu Silako k'u y'a wele ka kuma fɛ cogo sugu bɛɛ la k'a ka ko di muso in ma a ma sɔn k'a di muso in ma fetu a banna pewu min ye Dala fana ye o fana ye wulikajɔ de kɛ ale y'i to la sa Amara a ma kɛ anw ɲɔgɔnna ye a nana Bamakɔ yan polisiso min bɛ ACI la n'o ye 14e arrondissement ye k'olu y'a minɛ dɔgɔkun ban waati e ko a b'olu ka bolo kan ye min ye au conseil de Maliens de l'extérieur ka kibaruya dila n'o ye Sulemani Kulibali ye a ko k'u ye fɛn sugu bɛɛ kɛ cɛ nɔfɛ a ka se ka baara di muso ka se k'a ka baara kɛ cogo min ko Abibu Sila yɛrɛ y'a wele siɲɛ caman k'a fɔ a ɲɛna Demba Jabira sabali nin fɛn ninnu di ninnu ma k'u ka baara kɛ nka k'a ma sɔn kabini juin kalo tile 31 fo bi a ma sɔn muso ka se k'a ka baara kɛ n'a nana a yɛrɛ sɔrɔ Bamakɔ yan ko sariya tigilamaw olu kɔni ko k'u mago b'a la min ye yirima polisiso min bɛ Amdala wa ale polisiso i b'a dɔn min y'a fanga bonya ale gunnen don minisiriso yɛrɛ la ye sécurité gunnen don ale la ye farikolo ɲɛnajɛ la Amara farafinna ndolatigiw bɛ sen na coupe CAF ni Ligue des champions min ye joliba se ale jouera kunungo stade 26 mars la ale ni Egyptekaw ka pyramide a daminɛna cogo min a bilara o cogoya kelen na nka joliba cɛnnaw ka denmisɛnninw bɛ se balontan na nka o ni gɔngɔrɔw de tun bɛ ɲɔgɔn na u y'a datugu ni denmisɛnninw ye de denmisɛnninw kɔni sen ma ja a banna fu ani fu la stade malien ale kɔni taara kelen ni kelen kɛ angolakaw fɛ yen min ye cɛlu yɛrɛ fɔlɔ ye Saka Jaabi kabini sanga 69 na ale stade ka cɛlu dasi Danielson nana ka na jibɔ sa sanga 74 na o banna kelen ni kelen na stade ka groupe la bi stade ye filanan ye kuru 4 b'a bolo min ye Berkane mɔgɔw ye n'o ye olu de mana an bati a waati dɔ la